Kun kan bi, o de ye an ka jamana moriya sigi ni min kan. Hakili la, jamana in ka ɲɛ, jamana in ka diya, maliyɛn bɛɛ mako bɛ o de la bi. A ka fɔ ko anw ka jamana ye dɔnnibaa jamana ye, maliyɛn bɛɛ mako bɛ o de la bi. Nka n'an m'an janto an yɛrɛ la, an ka jamana in citɔ don k'a sɔrɔ anw ɲɛ tugulen don. Sabu ka d'a kan, fɔlɔ de a tun bɛ fɔ ko Mali ye dɔnnibaa jamana ye. N'i bɛ t'i ka taama na, n'i bɛ t'i ka dama na, n'i bɛna ko o ko daminɛ, i bɛ tɛmɛ Mali fɛ fɔlɔ. Ɔ ni ka taa Mali karamɔgɔw sɛgɛrɛ, ka Mali dɔnnibagaw sɛgɛrɛ, ka Mali kodɔnnaw sɛgɛrɛ, u b'i bilasira ni ka dɔnniyaw d'i ma. O taama kelen in bɛ diya i la, o baara kelen in bɛ ɲɛ. I y'o kɛ ni ko o ko ye, o ko in bɛ dilan. Bɛɛ lajɛlen tun bɛnnen don a kan ko Mali ye dɔnnibaa jamana ye. Diɲɛ bɛɛ tun bɛ wuli ka Mali sɛgɛrɛ. Ɔ nka anw bɛ don min na i n'a fɔ bi, n'an ma janto an yɛrɛ la, an ka jamana citɔ don k'a sɔrɔ an t'a kalama. Sabu moriya ko in, a kɛra nkalon ye. Dɔnni ko in, a bɛ fɛ ka kɛ nkalon ye k'a sabu kɛ Mali dɔnnibaa juguw ka baara ye, ka kuma arajo la, ka kuma tele la: ne de bɛ se ka nin kɛ, ne de bɛ se ka nin kɛ. Taamaden dɛsɛbaatɔw, fantan misikinaw, yatimɛw, tigɛjɛw, baarafinkɛlaw minnu bɛ baara kɛ ka wɔsi, olu de b'u ka nafolo ta ka t'o di e ma: karamɔgɔ, nin baara k'an ye. E min bɛ kulekule la arajo la, nin baara k'an ye. E min bɛ kulekule la tele la, nin baara k'an ye. Réseau kan, nin baara k'an ye. Mais e bɛ misikina ka wari minɛ, e tɛ miiri. E bɛ yatimɛ ka wari minɛ, e tɛ miiri. E bɛ dɛsɛbaatɔ ka wari minɛ, e tɛ miiri. O bɛ tila k'e wele, a t'i sɔrɔ bilen, ka wari dun, baara foyi ti k'a ye. Anw ka jamana sigi bɛ nin de kan wa. Ni ne bɛ wele ko anw ka jamana dɔnni, n'an ma janto an yɛrɛ la, a bɛ fɛ ka kɛ malo ye. Dɔnni ye tiɲɛ ye, dɔnni ye wulibali ye ka nafolo baara kɛ k'a di mɔgɔw ma, tiɲɛ don. O la, ne ye jɛka seere da Mali mori denmisɛnninw ye k'u ka garibukɛ in ladege. An ma dabɔ foyi kama ka fantanw dɛmɛ, ka misikinaw dɛmɛ. Ni bɛɛ tun y'a kɛ i n'a fɔ Konate bɛ ka kɛ cogoya min na tan, walahi, an ka jamana tun bɛ bɔ nɔgɔ la. I bɛ min dɔn i ni Ala cɛ la k'a di Ala ka jɔnw ma, intérêt ko t'a la, tɔgɔ ɲini t'a la, wari ɲini t'a la, ka mɔgɔw dɛmɛ dɔrɔn. N'a hakili la, jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ bi, a kun ti kɛ tan. O la, nin ye weleda ye k'a lase jamana karamɔgɔw ma. Dɔnni ko in, an k'a k'a tiɲɛ kan. Mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔnnibaa wele baara o baara la, dɔnnibaaw, e ka kɛ Ala ye zirin ba ye. Kana baara foyi naamu laminɛ ko n bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ e tɛ s'a la. An ka jamana falen dɔ la, dɔ nana ko n dama baara kɛ n ye, e yɛrɛ b'a dɔn i tɛ s'a la, mais e b'i ɲɛ tugu k'a ka wari minɛ k'a dun. Nin tɛ haramu dan ye. Dɔ nana muso baara kɛ n ye, e yɛrɛ b'a dɔn i tɛ s'a la, e b'i ɲɛ tugu k'a ka nafolo minɛ k'a dun. Haramu bɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ tɛmɛ nin kan. Dɔ nana nafolo baara kɛ n ye, e yɛrɛ b'a dɔn i tɛ s'a la, mais e b'a ka nafolo minɛ k'a dun nkalon kan. Haramu bɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ tɛmɛ nin kan. O la, kitabu caman bɛnn'a kan ko lahara don na, ko kumana min na wele bɛ da Ala ka jɔnw ye k'u ka na kiiri tigɛyɔrɔ la, dɔnniba dɔw bɛ sɔrɔ yen ko a ye taa ni anw ye jahanamɛ kɔnɔ, an jɛnna n'a ye wa. Aw kana siga dɛ, bilahi, a bɛɛ ye dɔnniba juguw de ye. Misikina ka wari dunbaw, yatimɛw ka wari dunbagaw, fantan tigɛjɛw ka wari dunbagaw nkalon kan, Ala b'u bɛɛ ta cɛ jahanamɛ kɔnɔ lahara don na. O la, ne badenw, Konate ye wele da aw ye: a y'a abonné Konate ka page la, a ka dɔnniya sɔrɔ yen fufalaki. O ka kusa aw ma a ka taa tigɛ ci mori kafiriw tigɛ. O ka kusa aw ma a ka taa ka nafolo di karamɔgɔ lankolonw ma. Nka Konate kɔni y'a se kɛ k'a lase. Wama ala rasuli illa albalag. Hakili la, kumakan in bɛ faamuya. Haza, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.